Balimaw annokma très urgent. Balimaw kabakoko fla de karabi. Bi dimanche 29 juin 2025. Aywa kita Sénégal do bora ko ka afo Assimi Goïta ngana ko mogo buga war la ko ka Sénégal war ku ye kor mu Sénégal kita Sénégal do bora ko muga war soro de ko le u ka Sénégal ku ga kor fere u ka war ka ngaduma wala sawbe u be kor were Sénégal mais ku ga salon kor war ma dide menu kuma kan kala mbeje ku da de ñoko fe ku be message ci Assimi Goïta ma message flanam aywa mokti mara yoro la Malion kasarando be sara la de cardo jole me ko sira ire de tibli Malion amena kuma o information fla de kan awni ne anga je anga kita ka ka kiridi ker la me voilà aba ke to de anga foli pele ba wiye abone wamba nyina fe au ka franka ni video yi au ka partager au maximum pour que anga transition mo ba soro Assimi na ka mo vraiment o kay jija anga kita marala kita na marabe halibi kori woru mana aklobala kori mun Sénégal salo nyina sama ya selefle halibi Sénégal o mu ka kori wori soro vraiment kelen jigi tege bay Sénégal wo voilà Sénégal chaman de benno fosi were tubulu bulo madda were tubulu kori warinko a chaman be hali balo tubulu u sigilen do ni kori wari nana u be balo san bon sisan kori wari de deselen be ka soro vraiment gɛlɛya dan de don quoi donc vraiment an b'a ɲini Assimi n'a ka mɔgɔw fɛ an b'a ɲini gouvernement fɛ u k'a lajɛ cogo bɛɛ la k'i taa n'a mara k'i taa n'a ba kɔfɛla an ka zone fɛn fɛn a si kɔri wari man di ni ɲɔgɔn yɛrɛ ba ma deli ka kɛ Mali la fɔlɔ aw tulo b'a la vraiment u k'a lajɛ u ka sɛnɛkɛlaw ka hakɛ bonya u ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ u k'u hakili to sɛnɛkɛlaw la u k'u janto sɛnɛkɛlaw la sɛnɛkɛlaw ka sara ye siɲa kelen de ye san kɔnɔ aw tulo b'a la a bɛ komi kalo kelen de bɛ sara u ye u ka sɛnɛkɛfɛn kɔri wari u b'o de ta siɲa kelen san kɔnɔ a ka wari dira fɔra k'a fɔ e bolo ma dalen b'o kɔri wari min ma o ma sɔrɔ o dira mun kɛ i bɛ balo cogo di batuli wari ta mɛnna bi bi na an ka zone kita n'a mara hali sɛnɛkɛlaw hali kɛmɛ kungo u tɛ se k'a ɲɛna parce que u bɛɛ ye kɔri de sɛnɛ kɔri wariw dun dɛsɛlen bɛ ka na vraiment a kelen jigi tɛgɛ dan de ye kita n'a mara la kita mara bɛɛ la a kelen jigi tɛgɛ dan de vraiment an b'a ɲini gouvernement mɔgɔw fɛ an b'a ɲini général Assimi n'a ka mɔgɔw fɛ vraiment u k'an k'u gɛlɛya u k'an ka fɛn bɛɛ kɛ pour que sɛnɛkɛlaw ka kɔri wari bɛ se ka sara cogo min na sinon a bɛ kɛ catastrophe de ye gɛlɛya dan de don quoi samaya bɛ se yɔrɔ dɔ la ɲinɛ ala k'an kisi ni kɔri wari ma sɔrɔ mɔgɔw fɔ ni mɔgɔw ye furabolo dumu ani binw sinon suguya tɛ yen nɔ parce que wari tɛ mɔgɔw kun suman tɛ ɲɔ tɛ sɛnɛ la tugun bɛɛ ko kɔri bɛɛ bɛ kɔri de sɛnɛ la voilà bon n'a fɔra o kɔri wari ka dɛsɛ ka sɔrɔ yalo jigitigɛ dan de don jigitigɛ dan don donc vraiment an b'a ɲini abonné fo ka video in partager un maximum pour que a bɛ se Mali autorités ma pour que an ka sɛnɛkɛlaw ka kɔri wari bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na n y'o de fɔ n tɛ Mali côté wɛrɛ dɔn mais k'i taa mara bɛɛ lajɛlen kɔri wari mana sɛnɛkɛlaw bɛɛ bɛ koleli de la voilà donc jigitigɛ dan de don vraiment an bɛ gouvernement de transition an b'u rappeler nin yɔrɔ in na u k'u jija vraiment u k'u hakili to sɛnɛkɛlaw la sɛnɛkɛlaw bɛ balo la maɲuman ko min na diɲɛ bɛɛ b'a dɔn donc u ka hinɛ sɛnɛkɛlaw la u k'u hakili to sɛnɛkɛlaw la u k'a lajɛ ka sɛnɛkɛlaw ka kɔri wari sara sinon a bɛ kɛ maɲuman ko dan ye quoi vraiment nin de ye welewele kan ba ye n bolo tun k'a lase voilà malien bɛɛ lajɛlen kuma mɛn n'i ma bɔ Segu Tunkara da dɛ a bɛ Assimi fɛ o a tɛ Assimi fɛ o a don ta bɔ tan malien tiɲɛ bɛɛ filɛ nin o kuma bɛɛ filɛ o ɲɛkɔrɔ batulu bɛ ka taa mobili san ka di artisiw ma kitakaw dɛsɛlen bɛ k'u ka a ye n ka jamana nafolo bɛɛ ta ka dun dɛ a n'a somɔgɔw a bɛɛ filɛ o ɲɛkɔrɔ ko min don ɲɔgɔn ma cɛ yɛrɛ ma fɔ a ko min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ o de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ malien mun ye Assimi ka fanga barika ban malien n bɛna fɛn dama ma fɔ ɲɛna jamana ɲɛmɔgɔ n'a ye fanga ta n'a ma yurugu yurugu kɛlɛ a ka fanga ye tɔ ka jɛ de
Shoni mi kɛra Asimi ka fanga kɔnɔ ma deli ka kɛ Mali fanga si kɔnɔ depuis Ala ka ne Segu Tunkara wolo k'an bila diɲɛ kɔnɔ ne ma deli ka fanga ye k'a fɔ ko a fanga kɔnɔna na ko yurugu kɛra kɔnɔ ka tɛmɛ Asimi ka fanga kɔnɔna kan ne kɛ m'a ye ne ma fanga ye ma deli ka fanga ye fana donc a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna o de kun don donc o ye yɔrɔ fɔlɔ ye yɔrɔ filanan fana yɔrɔ min ko fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n b'a fɔ maliyɛn de bɛɛ lajɛlen ɲɛna yurugu yɔrɔ Asimi dɛsɛra ka yurugu kɛlɛ o ye kelen ye filanan fana mun ye tuguni Asimi Goita maa minnu bɛ se Malijɔ la a t'olu fɛ tɛgɛrɛ fɔlaw nafigiw escrocs opportunistes Asimi n'olu de bɛ ka baara kɛ bi maliyɛnw ka taa 2021 2022 2023 est-ce que o ni 2024 ni 25 ye kelen ye bi non maliyɛn a ta ka comparer dɔrɔn kuma bɛɛ filɛ nin ye kuma bɛɛ filɛ ɲɛkɔrɔ a filɛ sɛnɛkɛlaw bɛ ka bɔ fan bɛɛ bon a bɛ taa sɔrɔ Batulu bɛ ka taga mobili miliyɔn 50 mobili miliyɔn 20 mobili a bɛ k'o ni mɔgɔw la tɔgɔ ɲiniw ni manamana kow la o miliyɔn 20 miliyɔn 10 o bɛ se ka sɛnɛkɛla joli sara Mali kɔnɔ maliyɛnw ko filɛ ɲɛkɔrɔ manamana kow de bɛ ka kɛ ka vidéoman sara ka mobili d'u ma ka bɔ ka mɔgɔw neni o de bɛ ka kɛ pendant que le pays sombre et puis pire encore nin tɛ ko bannen dɛ et puis encore n bɛna yɔrɔ kelen fana bɔ k'o yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na an bɛ nin bɛɛ fana na tuguni a b'a kalama ko Mopti sira fana ça ne va pas n bɛna o yɔrɔ fana bɔ k'o yira anw ni an ka jango fana lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Assalamualaikum. Tiɲɛna bi ta gɛlɛyara ma vraiment an mago bɛ dɛmɛ na Mali mago bɛ dɛmɛ na sira tɛ yen mais Mopti sira de kan an bɛ a ka ca ni 40 minutes mobili min bɛ a ka ca ni mobili 60 i bɛ se ka à peu près 2 kilomètres tagama bɛɛ mobili foncé vraiment le pays va mal vraiment. Il faut imaginer ça. Oui, déviation de bois, quoi. Déviation, katana et bourreau, on a pas nous vu. Ça d'attaque du Sénégal, on va dire. On flip pour on attend. On a nombre, il y a un centre. Vraiment, beaucoup de faux. Vraiment, le pays va mal. C'est la il y a un voilà, vraiment. Un second, un demain, voilà. Vraiment. Et décès yɛrɛ bon car caman bɛ yan Traoré transit fana bɛ yan bon ditɔniw ni remorques kɔni tɛ ni citernes sira transport yɛrɛ foncélen filɛ yen mobili baden de bɛ yen quoi vraiment ça va pas du tout anw bɛ yan à peu près 45 minutes à la bɔ bon an yɛrɛ nana dɔw sɔrɔ olu bɛ yan a bɛ 3 heures foyi tɛ ka ɲɛnabɔ c'est pas bon. A bɛɛ lajɛlen y'a ye yarɔ mɔgɔ bɛ k'i plɛŋɛ fan bɛɛ sira ɲuman hali Kayi sira Mopti sira ɲuman yɛrɛ de tɛ yen a tɛ ka sira ɲuman ɲini c'est à dire que ni gɛlɛya bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ walayi n'a ka sɔrɔ ko wari tɛ yen ko Asimi Goita bɛ ka yurugu de kɛlɛ ni gɛlɛya bɛ yen anw yɛrɛ de bɛ bɔ k'a fɔ maliyɛn ɲɛna maliyɛnw a y'a bolo da dusu la Asimi Goita bɛ ka seko kɛ mais anw ɲɛ b'a la mɔgɔ dɔw bɛ ka miliyariw suɲɛ olu tɛ ka minɛ gɛlɛyaw bɛ ka bɔ ni gɛlɛya bɔra an b'an plɛŋɛ kɛ kɛlɛ bɛ anw ni Asimi Goita kɛ yurugu a ye Kayi sira fana lajɛ yurugu kɛlɛ dɔrɔn de bɛ an ni Asimi cɛ sinon juguya tɛ o ne mɔgɔ ko k'a bɛ Asimi Goita denw kɛlɛ ne Segu Tunkara bɛ bɔ ka Asimi défend ne mɔgɔ ko ale bɛ taga Asimi Goita muso kɛlɛ ne bɛ bɔ ka Asimi Goita muso défend ne bɛ mɔgɔ kɛlɛ ne bɛ mɔgɔninfin ka hakilinata de kɛlɛ n t'i yɛrɛbakun kɛlɛ n tɛ ala deli ala k'i faga n bɛ se ka dimi ka kuma dɔ fɔ bɛɛ b'a dɔn ne dimina ne bɛ kuma mɛ o tɛ ne kɔnɔ dɛ ne tɛ ala deli ala ka kojugu k'i la parce que mɔgɔ bɛ kojugu ŋani kɛ a kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ ma ala b'a sigi yɛrɛ de ma ne anw mɔna n'o de an tɛ kojugu ne Segu Tunkara n bɛ kuma kelen fɔ n ɲɛna n'i bɛ fɛ ka gagner lutte la kana nkalon nɔrɔ mɔgɔ la n'i ye nkalon nɔrɔ mɔgɔ la il faut qu'il sa i tɛ s'a tigi la kuma tiɲɛ kan hali ni mɔgɔ ko k'i ka tiɲɛ nkalon de ye e k'i banba o kan toujours ala bɛ na ni tiɲɛ ye awɔ ala ka tiɲɛ bange aw ni ala cɛ a ye Kayi sira fana lajɛ dɔrɔn Kayi sira dɔrɔn a ye Kayi sira fana lajɛ. Jeudi le 26 juin 2025 nin ye Kayi sira ye ne bɛ ka kuma aw fɛ wagati min na n ko nin ye Kayi sira ye Sandari Bɔda nin ye Kayi sira ye Bugutintin nin ye Kayi sira ye Tasara nin ye Kayi sira ye Lagamani nin ye Kayi sira ye hali bi an b'an dama kasi mɔgɔ i bɛ se k'an chauffeur dɛmɛ Kayi sira ko la. a bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la sira ɲuman tɛ yen miliyari 16 Asimi Goita tante o y'o dun maliyɛnw mɔgɔ caman bɛ ne dimine i b'a dɔn n b'a fɔ cɛ a y'aw jija a ka kalan ko ye maliyɛn caman b'o ma kalan quoi maliyɛn kalannenw bɛ yen dɛ maliyɛn yɛrɛ wolow bɛ yen maliyɛn hɔrɔnw bɛ yen
mais malien do bo makala ko do be ne wole ko Sékou Tonkara muna yere ka bo Assimi contrôle la quoi do question poser ne ngone ka ba contrôle nga e o don choko jume kale nya be ne ka video la ngo ngone ka video kuma kelen jume be ko ngalundu e ko fonena atigi ma se ka kuma nga ala kama fonyana ne Sékou Tonkara be ka mune fasima ko ngalundu ne ala che mbe molo atike ma se ka kuma ko no Sékou Tonkara mo te tien be fosa a forna ngo wallahi billahi nguni ni eteni cheche kibe ni kuma fonengena me kuma do ila faut qu'il s'ate bi kono nyo fatiki ma toro nyaara kursi ati comme afana be Amerique ne ba Amerique alana atiki déplacer kana fone fi comme ndomba ka do nta to ko fo voilà a déplacer kana fone fi an kuma na ago chana ka ngwe ne ka video la jengo ngwe be ka kuma jumeni fo ne be ka simi fanene ya ne be ka simi banene ya ne be ka simi somogo dogo ya somogo mununu zondo me ko de taw to koma nete do mashika vie privée la nete débat kolo yelema mamso be a moke ton shika ja nete taw débat la ne be débat ke aklinata de kan neta aklina kele di ali français fla ne teru be français la nete français ga de contrôle la ne o fo bena ne teru français be ambe français ga politique de contrôle la ambe makoronga politique de contrôle la ayanga révolution ke avec Yerewolo avec M5 en clé ma delikata violence utilisée ma aw munu ye kele ke horonya ni Yerewolo yala aw ne kele la bi munu ko kayta karsaka sochi munu ko kay karsaka nationalité milala munu be marabal den na fantaw de hakili taw na taba deun ol de be ka tabi ko sankorota ka Yerewolo deun kele ngaw ne kele ke ay kele ka ma violence ke amadilika étranger si kele mali kono mais munu be ka Assimi supporter bi c'est des violents ni ese ko be malien do fakam Assimi no fait mais ni révolution ngundana ma ani Assimi ngumbolo be nyokambolo wakati mina an te ka violence ke me dien be nyabora Assimi go ita fe anye Francis Surasu gen entre les clément gabakuru fili Francis Surasu ka ambassade kono entre les clément Francis Surasu jole ka trat lo koro nga nyoke marabal de munu be ka bobi ko olu e révolutionnaire nu be Assimi go ita krefe nata baw ni olu be kumbe samba soro u itara ka ta Francis Surasu do kumbe c'est des gens violents mal éduqués aya révolution ke dans la transparence dans la dignité Assimi go ta tanti Assimi go ta tanti ni milliard tan woro ayodu ama terrain soro ko terrain bena depuis 2021 ko terrain be sarala kara ali sina ma terrain kata terrain kungolo do peinture don ko bla ko pompi on be bora ka tegere fo na ere u yam blaga kuma fo kuma munte tie fo an ere moluya tiebe fali ku samala ko uni ben kelande law chouenu mana ko uni ben commencer ka murutiri an be murutiraw ali M5 ye memorandum min ke anya bala ute mali jola ube sunguru teko ni mana ko de la moi jume ke halala ke horo ye kinya bi ka jamana na takate digila ni ka jamana ita kama digila wala ko ki yere ni na ga soro ye mali ndi halala di ali famille wolo ki bladien kono ni fa be ka kodo ke ka dube ka chi ka nga kuma ifa fe ika nga fo papa ni mai duma an yo kele o ka kateme an nya ne re akele ke kateme e fa yon double ko même pas oro kuna c'est pas intéressant donc a fo yana a benana na krache ne fente ma buru de aw ni ala na krache jamana bi se ka jongalunga ay jamana jume jolen ka jorangalunga mais soyons honnêtes dans la vie donc on de kundo mballe on bora kande irawla ala ka tien bange ala ka hereke mballe ndembe la jeli amba me kuma la bank fo mari Surasu na Assimi go tabe conseil des ministres la ayta shedi ni mine aga na fakade aga na marfa kise chala de ayta Assimi mine conseil des ministres la o be fara nyonga watina aba mine dron kata bla sodo kono ka saga faga ko dama ka saga so nyima ki lafia aga jamana jo nere be taga bo Assimi go itala meta fana ngo merci ye munga nyana ay Surasu ay fara nyonga aga Assimi wolo ko merci ki ye munga ka nyana ki seri danati na Assimi toy na solution sur la ka kubona batulu te ka mobili ni mogo la ko anonyme abe mogo ka boni mobili ka foko mobili dirama ko nte fa ka tiki to ko fa be batulu le be ka bedi parce que na ya fa me bo kama a mogo tem ale de be mobili di la mogo ma ale de ka baradu pana ke jamana Sénégalais fle ku manyima ko la Sénégalais awni ala che mali ka soro da be bo corde la kori mali amba fo kor ma de ko l'or blanc sanu batulu yo war beddu mali kori batulu ani Assimi tonton joye Sénégalais ka kor wardu Assimi gota bololo benge nango dambeli abulla kana États-Unis Assimi benge de kor wardu ka tlatuguni ka taga produit toxique fere kita kauma ka kita ka fakanoi o vocal no gestion juli olu minana awni ala cho injustice bi se ka ke chogo jume ke ko ye ko président bi se ka kuja e chogo jume Assimi tonton de fleni CMDT PDG koro de do nango dambeli ama mine ka ta kasola nunu ni batulu nyangbe milliard business uke ali irisu nana engrais di ko ka Sénégalais deme
asimi ko ta ya feri aw be fanga tegere fo aw akla ka fo kan te halala dia fo ka jien wuli ne te tukun galungo ne campagne ke ibeka c'est sera bla dum ngone bora kam non est-ce que ces côtés soient clairs ne te moko ko la de malien do be sa moko ko de la moko ni moko ko la nte kuma kaka ko jam nte kuma ko ngako jam ko na e moko mi jala je ni ko mande kana nga video la je ni ala je nti ya film nkomandi nga video zappe kateme nte jem ngi nante partage ngi nambe kuma halala uni horon han nagara moko fla o bala je et dondo be kala ni ne sara ni ne te jien kono ne ka video ni metla ka je ko tien kumba bulu e kira ka tawo katila kite kira kumbe tien fo ye munde fo ugo ko u ya se ka to tien ke juya jume mu makala ye tien fo bi I maka gode I kasa be boko bukasa ala ka tien bangi o de kundo malien mu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warti no ala be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger mo ko ngulun mo rabo diga semana ko 16 corps pour mo abere nga corps pour mo do urgent na urgent do 10 euro be na ka compte kono o ko fa ba bank information be do ga Senweb application kono aw so mo me malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ko orange numéro tanu to ko mo 40 ga na waru tuma ba so orange man na sur place waru ci ko fala to drom kle sara waru ci ko flana sabana bada 1 euro 99 cents 2 euro kema fla dro Senweb la solution akambe ciao ciao